ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la saraga jubu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمرين شريف لاتيفي لجبغو مالكونا مالكو كان فوليني ولي مندو ويا أوديتي أو منو سغلينو شريف لاتيفي لا وغاتي بلا جلينا بي أغا واجلي كنه أمبي فومبا بوميتي فومبا بغو أنينغا فرا فومبا بغو نا ألاميني bela jelen ka jamiyatu ansarduni tonde munu sigi yoro beleno yema u bela jelen farala nyonga ka wajuli kene bele sigi ningo ke hina nyini nyasi u ka bamato bela jelema kerengere lala ambal mamso node ya damba alama hinana an alislam su bela jelena ni muso bayu ngera mai aka wulika joni aka chasiri fanga kungabo silame ya dine baro de menla ode kama ni shu bele bayin ani munu jera ka alako baro ke nyon fe u ya la nyini kan kene bele bayin sigi ka be aka kilebina ni saraka bo watuma la dala ube deliga kenen sigi menyinanta o kerengera la ka be ambal mamso no ya dambai aleka klebina ni watuma bara imbela jelen kera janvier kalo samba fla ani mugan woro konnala komba bugula wajulin kenaka anga maba chama kume ananga karamugo bawo chama bara inundo na ni walanda die min kera ambal mamso fe mi soro lolu ka walanda din nuna anga je anga nyama do lu fe andam mene bulobi ore mugo minga selna ga nafla temne mugo minga fardana ga nafla temne o dure a folo shinji tigebara aflana dangade asabana selifega baga ananna mugo mi kale galonga aduruna mugo mislame doga amena baga bela jelenfo ka belebele fo moru kunche masumini ba sanga gurungo fi ba madani nga tura kele sizanfa na fa na karamga Sayyid Sharif Usman madani Haidara amma dugo kai ga dugo nyina fe shijan kenan labango nyima me ala bulala godana ma ana mene bore fem me mo wa baran ma che wolonvle a folo e jia kanwi a flana we na fiye a sabana we hasidiye ananna oye galotige aduruna oye yere bonye aworona oye sinjitige awolon flana oye mo korofwe ni wala na le mene bolo gasama nte wa folla fonga kala mo fo ya fo bangona aseri Sharif Usman madan Haidara shijan kena bi ala bulala ka duana ma ala la banyo mandama ala ga yere ke kombo nyma akofe me kala mo fo ya fo ma an chesi antim najia ni film yera kumana oye kalandia andem senia film wala ndam mini bulu temi me shuna fa kaburu gono oye wolonvlai a folo ki yere mine ka woshu kashila a flana kaka juru sara a sabana aka wasiu keli ani kaka lairu kaundafa a nanina ka saraka bo ai a duruna ka alaka juru sara ai a worona ka akaburu ya zura ani ka duauke ai a wolonvlana ka kaburu horomatanga ni walanda fitini ne kumene bulu kada au kulokan ni filimi yera kumala o demsenia fili man karamogo fonya fo bangonna asi Sharif Usman madan Haidara alaka shijan kalfa ani an bela jelena ama karamogo fo ya fomba kani chesiri kani timinaja o bela jelen temeni ko fe gaboy an karamogo Ustazul Fadil Alfa Jallo alemi ye wudu karamogo ka nyemogo femi soro la ga blasra likan chenyuna anga je anga nyama do lu fe ay waslama wa sigira herela ya rabbi alama wallah herela amin ala ka sawul mangani amin ala khalli man yawon chiti amin hamidu waleni bangani mini setigi ala tabibi hanyani na ala fe shuina bunya kama ala ko glani amin islamay ala ka deme amin
silamaya dɛmɛbaw ala k'u dɛmɛ amin ya rabbi ala k'an yɛrɛ k'a dɛmɛbaw amin an b'an faso kalifa ala ma n'o ye mali ye inshallah mali jamana ala k'a kɔlɔsi amin an bɛ jamana in kan ni hɛrɛ min ye ala k'a d'an ma amin an bɛ sira tɔɔrɔ min ni jamana ye ala k'an kisi a ma amin cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ala k'o don an ni ɲɔgɔn cɛ amin jɔnni hami ti ban inshallah an fɛn o fɛn bɛ yan hami mana k'an na n'o ni ala ta de bɛ bɛn ya rabbi ala k'o dilan an ye amin ala kana an to janfa la amin an b'a ɲini faama ala fɛ an bɛ lamaga min kɛ nin diinɛ in na k'a kɛ ala ɲɛda kama ala m'o kɛra amin a kun ye arijinɛ ko min ye n'an sera ala ma ala k'an don a ka arijinɛ kɔnɔ amin an ka taaba silamɛw ala ka hinɛ u la amin ala ka yafa u ma amin u y'an kɔ kiri min na ala k'o nɔgɔya amin an yɛrɛw n'u bɛ taa jɛ min ma ala k'o nɔgɔya amin ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'a da don o kɔnɔ amin an b'a ɲini ala fɛ su in na an bɛna dakuruya fila min fɔ min ka di setigi ala ye ala k'o bila an nɛn kan amin an bɛ dugawu k'an ka sabu ɲuman ye inshallah ani an dajuru minɛbaga ye okay ani adamadenya dilanba ye ala kira mɔdenkɛ sallallahu alaihi hafidu rasul sallallahu ibnu madan okay ali makam kerim ibnu kerim Dra. asidi sharifu usman madani haidara haidra ya bani ala k'an nafa n'a hɔrɔma ye amin sirifukɛ kɛra nɛɛma ye n b'o fɔ kuma bɛɛ sigaka danti nɛɛma min na wallahi n'an sigira yɔrɔ o yɔrɔ Aha. an kan ka ala barika da Wallahi. n'an m'an kelenna an kan ka ala barika da okay n'an bɛ jama na an kan ka ala barika da Ja. ni sherifu usman madani haidara ye ya bani ka da ka nɛɛma bɛɛ da nɛɛma jumɛn na o ye alijinɛ kɔnɔ don ye okay n'i ye diɲɛ sɔrɔ ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ Mm. n'i fɔra alijinɛ kɔ Ah. i ka ɲɛnamaya kɛra zero ye wallahi jolene okay o tuma mɔgɔ min ye guloki bɔ k'a da ka tɔɔrɔ ni ɲaniw muɲu ka gɛlɛyaw muɲu Ah. ka nɛniw muɲu ka kumaw muɲu ka jɛn ni yɔrɔ kɔ ko fɔ ala ka jɔnw ka kanda akbar ala sɔnna jɔnw y'o kumakan fana faamu cɛw la musow la bi miliyɔn caman wallahi an kan ka ala fo ka ala barika da ni sirifikɛ ye okay ja n'an ye ala barika da n'a ka nɛɛmaw ye a bɛ jidi k'an ye wallahi sherifu usman madani haidara kɛra nɛɛma ye Ya bani. silamɛya ye wallahi a kɛra nɛɛma ye adamadenya ye okay o tuma adamaden ɲuman bɛɛ kan ka dugawu kɛ sirifikɛ ye wallahi ka da kan hali n'o y'a sɔrɔ la aha a ye min fɔ e m'o kɛ ah e kɔni kisira a ka mɔgɔ dilannen dɔ tɔɔrɔ ma sigatala okay o ye koba ye mɔgɔ kan ka ala fo ni min ye wallahi ala ka sini kɛnɛya d'an n'a ma a ka laɲini ye min ye ala k'o sabati amin ala kɛra n'a so kama Amin. sɔli ala rasul wassalim jalo o la bɔnsɔgɔ n'an bɔra yen nam an y'a fɔ a ye cogo min na ne hakili la bi ye le 24 odo premier mois 2026 okay odo an kan ka ala fo wallahi ka ala barika da ja ka ala wale ɲuman dɔn wallahi don dɔ don minnu bɛ adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ don kɔlɔsilenw don ala bolo okay fo mɔgɔw k'a faamu don o don bɛ tɛmɛ ɛri o ɛri bɛ tɛmɛ awo militi o militi bɛ tɛmɛ Aha. sekondi min b'a ɲɛ komi kelen kelen Aha. fo a bɛɛ de kɔlɔsilen don faama ala bolo iko sogoji a sekondi n'a ɛri n'a militi a n'a don a n'a su n'a tile Naam. a semɛni a kalo a san ala bɛ jɔ ɲininka nin bɛɛ lajɛlen na lahara jɔ don eskay akibaru o kama hadamaden hakili ma aha i jija i ka fanga ka kɛ kuma min ala b'i ɲininka kuma da ka sɔrɔ i bolo ja nin ŋɛlɛ ninnu n'a ɲɔgɔnna bɛ kuma da di jɔ ma eskay an ka diɲɛ donw ni ɲininkali ser'u ma a n'a waatiw aha aw ni ne bɛɛ o seere a y'an sɔrɔ baara min na nin ye eskay ala ka diinɛ baara don eskay ja o de ye jigiya tiɲɛ ye Wallahi. jɔn ni ala cɛ o kama an ka hakimu dɔ ko Naamu. ko kana sɔn fiyewu ka jɔ saya minɛ kɛ i n'a ka ɲɔgɔn ye Aha. fo o y'a sɔrɔ kuma da b'i bolo i bɛ se ka min lakali iko di sani adamaden yɛrɛ ka sa f'i ka danganiya k'a fɔ n ye nin kɛ ala ye sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ la akibaru donc o ye koba ye eskay donc o la an bi naba bɛɛ fo ka bɛɛ barika da inshallah nin ye kɛnɛbaw de ye wallahi dugutigiw bɛ yan biya dugutigiw kɔni O ya. bɔnsɔgɔ tigi bɛ ko bɛ la dɛ iko di ni tigiya banna yɔrɔ min Ah. adamadenya ɲuman b'i ban yen iko di akibaru dugutigi k'i fo inshallah i akbar ni jɛɲɔgɔn bɛɛ i ka kɔnsiw k'aw bɛɛ fo k'aw barika da inshallah alimamuw bɛ yan biya silamɛya falantigiw allahu akbar eskay o caman de bɛ kɛnɛ kan yan bi wallahi an ka imam bɔ b'an kɛrɛfɛ n'o ye sɛki bari ye bari an ti bari fɔ aw ɲɛna bilen sɛgɛ mali ɲinɛ mali parce que n'ala ye jɔn bonya ah i b'i majigi iko di bari
a sara bɛ ala bolo a b'a tigi bolo ni diinɛ kɔni ko wulila ni ma bari ye yɔrɔ min a dɔn ko dɔrɔla de don ale ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la dɛ nin taabolo tant que i ko ye silamɛ ye bari b'i nɔfɛ o y'a jɔyɔrɔ fana de imamu don o y'a jɔyɔrɔ ye parce que bɛɛ de bɛ se ale kɔfɛ i kadiriya o tijaniya o i sunamɔgɔ o i tan o bɛɛ de bɛ se ale kɔfɛ a fana ye bɛɛ kɛ kelen ye bari sara bɛ ala bolo ala ka hɛrɛ k'an ye an ka cɛkɔrɔba bɛ an ka imamuba Seko Bagayogo sinɛfɔ dɔnniba ni Bagayogo tɛ o ye man di ten dɛ n jɔyɔrɔba in a ye ɲɛnamaya faamu kojugu o de kama ni n'ale gɛrɛla ɲɔgɔn na waati o waati a bɛ k'i ɲɛna k'i filan don k'a sɔrɔ a mɔden ka kɔrɔ n'i ye a y'a bɛrɛ bɛn nin bɛɛ ye ka mɔgɔya kɛ nin bɛɛ ye ka bɛɛ bonya ka bɛɛ bila i ka minɛn kɔnɔ an n'an ka denmisɛnninya n'a famana ma a bɛ taa ɲɛ da an kan de kuma dɔ la f'an jaabi tigɛ ni ala ye jɔn bonya a tɛ fɛn fitinin dɔn nka ni mɔgɔ dɔgɔyara i tɛ maa si ye k'o ka bon Bagayogo k'a barika imamu caman de bɛ yan nɔ an ka foli b'a bɛɛ an da sera man dama se min ma an bɛ komite min yɛrɛ la yan n'o ye sɛbɛn tɔnsɔn dini fɔnbabugu ye an b'a perezan fo karamɔgɔ perezan n'o ye Danbɛlɛ ye ale ye karamɔgɔ de ye mais a t'o yira yɔrɔ si bada ala ye fɛn min kalifa a la n'o ye silamɛw ka ɲɛmaaya jamu de la kosɛbɛ o courage b'a la o daniya b'a la hakilisigi b'a bolo a n'an ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ jigiya kuma de fɔ a ye an yɛrɛmaya don min na fana a taara jigiya kuma de fɔ a ye ala k'a n'a ka jama kan bɛɛ Murabugu komite perezan fana bɛ yan n'o ye Yahaya Tarawele alhamdulillah an n'ale jɛ kuma mɛnna kabi an ma se yan kabi komite Jelibugu ninnu ye baya kɛ debi kunu u ma yɔgɔyɔgɔ Yaya ye cɛ ye an bɛ dugawu k'a ye ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala k'an n'a sutura k'an yɛrɛ kɔrɔkɛ fo an n'an ka perezan n'o ye Murabugu komini perezan yɛrɛ Isa Tarawele Allahu akbar Tarawele an b'a fɔ a ɲɛna k'a barika kuma bɛɛ ale de bɛ boli kuma bɛɛ u b'a sama ka na n'a ye n'o ye perezan mana saba k'a b'a yɛrɛ ɲini mɔgɔ jogo de bɛ mɔgɔw k'i fɛ o perezan an ka dugawu b'i ye an bɛ dugawu ɲini i fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'i ye o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an fa a n'an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara ale de n'o de Seyida Nafisa Hayidara ani Seyida Makɔrɔba Hayidara olu bisimilayila kɛnɛ kɔnɔ ni ka dɔ fara kɛnɛ bonya ani a nɔrɔ ni a daraja kan bisimilayilu bannen kɔfɛ folikan ni tanukan ani waleɲumandɔn kan olu caman kɛra fɛn min sɔrɔl'olu la an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ kosɛbɛ n'an ka kɛnɛ n'a kɛcogo ye an bɛ dugawu kɛ nabaw bɛɛ lajɛlen an balimaw ni an sinjiw fɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an kana nin kɛnɛ ɲɛnamaya anw ni sojalen bɛ kosɛbɛ an bɛ foli fɔlɔfɔlɔ an karamɔgɔba la bangɔni na n'a ka denbaya ala ka hɛrɛ ka n'a ye ala ka n'a kisi ala ka n'a tan a bɛ min fɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ ɲɛnamaya la an b'o de ɲini an b'o dugawu kɛ ala ye ala k'o nɔgɔya n'a bɛɛ lajɛlen an ka jamana ala ka jamana in suma o kɔfɛ naba fɛn fɛn b'an fɛ yan an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen dugutigi n'a ka mɔgɔ ani maire ni conseil an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ani alimamu ani an ka dɔnnibaa minnu b'an fɛ yan n'o ye alifa n'a ka jama ye an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen olu de ye karamɔgɔ sen n'a bolo ye an bɛ foli k'u ye kosɛbɛ u ka nin ɲɛnama ye yarabi ala k'a kɛ hɛrɛw ye ala ka kɛnɛya k'u ye ala ka lafiya k'u ye ala ka dɔnni barikama ala k'a d'u ma ka sijan ni kɛnɛya k'an bɛɛ lajɛlen nin ye komini kɔnɔntɔn bɛɛ ka laɲini ye k'an ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman da maa ma ye sen sɔrɔ yarabi an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ ni ciya an balimamuso min fana b'an fɛ yan n'o ye seda ye an bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ a n'a ka denba ala ka n'u kisi ala ka n'u tanga ala ka dɔnni nafama d'u ma ala ka ɲɛ b'u la ni kira lahɔrɔma ye ni bidon barika sali ala nabi a ka ciden ye anw ye tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyara alhamdulilayi an bɛ ala fo k'a barikada salo an ni maa caman ye jama nin waati ɲɛnamaya ɲinan o ma ye kɛnɛ kan o ye ala ka ko ye o tɛ maa nɔ ye an bɛ dugawu ɲini ala fɛ san wɛrɛ ala k'an y'o jama kɔnɔ maa o maa n'i bɔra i ka so ka na nin waati yɛrɛ la i nana ni kɛnɛya min ye ala ka segin n'o kɛnɛya kelen ye ni min min natɔ sɔrɔ ka ni segimatɔ sɔrɔ a bɛ k'a fɔ cogo min na an bɛ ala fo komi ne ye kɔkɛ kulubali ye tiɲɛ yɛrɛ la n'an tun bɛ k'a dɔn ko sirifu bɛ yan sɔrɔ su in na o tun bɛ fana ni sɔmana ye nka o k'o juru don an na o tɛ dugutigi ka kuma ye dɛ o ye ne ka farankan ye o
wala an kelen kɔfɛ ka silamɛw fo ni silamɛya foli ye ka n ka ɲininen kɔfɛ ala fɛ ala k'an kisi ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma ka segin ka ɲini ala fɛ ala ka kisi nɛɛma kɛ an kuntigi muhamadu kan ne sallallahu alaihi wasallam a n'a su dunkɛ n'a ka sahaba ɲuman ani mɔgɔ minnu ye baara ɲuman kɛ ka tugu a la an bɛ foli kɛ ka teliya teliman kɛ an yɛrɛ pereselen dɔn an balimamuso a n'an karamɔgɔ o k'ale sili ma an ma wala an bɛ foli kɛ ka taa mɔgɔw minnu ma olu ye an ka invité d'honneur ninnu ye mun nana kɛnɛ jɛ an bolo nɛnɛba in na ka n'i sigi ka an ka karamɔgɔw kunbɛn wala an b'u fo k'u barikada ala k'u sara o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ comité mun ye nin organiser an b'a bɛɛ lajɛlen fo a président a n'a baarakɛla ninnu bɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnen kɔfɛ ko an bɛ an ka polisiw fo ani an ka gardiw san o san ninnu bɛ na ka na an kana yan k'an kɔlɔsi fo ka taga baara ban wala an b'u fo ala ka u ka baara jidi ala k'o kɔlɔsi ala k'u kana o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛ ka taa an karamɔgɔ ma n'o ye alifa ye wala an teliyala sugu o sugu vraiment an b'a ɲini seyida fɛ a ka sin ka dugawu kɛ alifa ye alifa nali a kɛra mun ye an ma fɔmabugu la ala dɔrɔn de b'a dɔn an tɛ sin ka kuma nɔ alifa kan a ka nali nafa la k'a ban an tɛ sin ka kuma nɔ k'a la wasa wala an bɛ sin ka ŋaniya de yira dɔrɔn k'a yira k'a fɔ a diyara an ye mais an b'a yira aw la aw ye mɔgɔ min bila an fɛ n'aw y'a lamɔ k'a dilan k'a d'a ma a y'a nafa a nali kɛra hɛrɛ ye fɔmabugu la a kɛra nɛɛma ye fɔmabugu la wala aw ka dugawu k'a ye ala ka jidi ala ka sini kɛnɛya d'a ma a n'a ma k'u bɛɛ baara in na sugu min na ala ka ɲɛ bolo ta o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛ ka taa seyida yɛrɛ ma a n'an karamɔgɔ a n'a denbaya bɛɛ lajɛlen u ye sɛgɛn ni ɲɛni min kɛ an nɔfɛ k'a ɲini ala fɛ ala k'a to an ka se k'a dɔw ye ni baara ɲuman kɛli ye ni jogo ɲuman ye ka adamadenw wele ka na jogo ɲuman ma ni an farikolo n'an ka jogow ye k'a sɔrɔ an da man kuma a o de ɲini an fɛ o dun na ko an ka se ka adamadenw wele ka na diinɛ ma an da delen wala an b'a ɲini ala fɛ o jogo ala k'o sabati an na an b'aw fɔ k'aw barikada an bɛ se ka kuma bila an teliman k'an pereselen dɔn an nisɔnkadi su in na an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ ni sigi k'a kɛra foro de kama ala k'a hinɛ se dalo ma silamɛ su bɛɛ lajɛlen ala k'a hinɛ se u ma ala ka komite mɛn ka nin baara in kɛ ala ka komini yɛrɛ mɛn ka nin baara in kɛ n'an bɔra yen nɔ an b'an karamɔgɔ fo n'o a seri sumani madani hayidara an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ala ka si ni kɛnɛya d'u ma k'u kisi juguw tɔɔrɔ ma ala ka dugu ni juguw cɛ ala ka n'an yɛrɛ k'u ma jugu ye an b'an ka dugutigiw fo ka alimamuw fo ka nabaga bɛɛ fo alifa an b'i fo cɛ y'a fɔ to président y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan alifa nali a ye min kɛ komini kɔnɔ ala de b'a dɔn ala k'a sara ala k'a tugu a si la ala k'a ka denbaya k'a sago ye n'an bɔra yen tarawele an b'i fana fo o min ye yan fɛngɛ ye komini présidente ye ko baara ɲɛna yɛrɛ de ala k'an mɛn k'a kɛ ala k'an mɛn k'a kɛ ka si d'an ma ka kɛnɛya d'an ma taalenw fana ala ka hinɛw na ala ka yafa k'u ma ala k'an mɛn ka saraka bonya halisa ala k'o kɛ kira nazuriyaw kama an tɛna kuma jɛnya alhamdulilayi an ka imamu caman ye kɛnɛ sɔrɔ an b'u bɛɛ fɔ a nisɔndiyara o kɔfɛ an ka sirifimuso fana bɛ yan makɔrɛ hayidara an b'a fana fo dante foli min na o kɔfɛ an ka karamɔgɔ b'an n'an ka sekow an n'an jɛɲɔgɔn n'an kanuɲɔgɔn seko alifa jalo an b'a fo dante foli min na ka ani ce ani baraji n badenw fɔnbabugu ye bonyaba sɔrɔ bi sirifiki n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi min kɛra kɛnɛ kan an bɛ ala deli ala ka nin kɛ hɛrɛ ye an ma k'a kɛ duwawu jaabi an ma an ka sigida k'a kɛ kɔrɔta ye k'a kɛ bɛn ye k'a kɛ hɛrɛ ye k'a kɛ lafiya ye ala ya bonya kama sirifu bonya kama sɔli ala rasuli a nin kɛra bonyaba y'an bolo bi dɛ sigi kun yɛrɛ ye jumɛn ye san o san nin sigi in bɛ kɛ k'a hinɛ se forow ma ani minnu jɛra ɲɛnamaya la n'u bilala anw ɲɛna an b'u kɔ sigi kun ye o ye an tɛna kuma jɛnya waati kama an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ sabagaw la ala ka yafa k'u ma o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ aseyidi sherif usman madan hayidara ale denmuso n'o de ye sharifa makɔrɔba hayidara ale ye foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen na ni ka dugawu don kɛ ni ka sɔrɔ ka a balimamuso n'o de ye sharifa nafisa hayidara k'a bisimila wajulu kɔnɔna la fɛn min sɔrɔla o bisimilayili la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ أستعيد ذكرك إلى ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد
Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Idra. Ne b'a dɔn sitanɛ tɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan. A ti sɔn nin waati in ka sɔrɔ yan. Vraiment ka Ala fo, ka Ala tanu, ka Ala barikada, ka Ala wale ɲuman dɔn. Ni nin sigi seereyali ye aw nɔfɛ yan bi su in na. Ka tila ka sɔli kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan n'o ye Muhamadu Mustafa ye. K'a ɲini setigi Ala fɛ, Ala ka nɛɛma ni kisi jidi a n'a so dingew kan a n'a ka sahaba ɲumanw. Ka aw fo ni silamɛya ka foli ye, k'aw fo ni hinɛ foli ye n'o de ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw kan. Vraiment kuma jan foyi tɛ ne bolo su in na. Fo n'a kɛra ka aw bɛɛ fo, ka aw barikada, ka aw wale ɲuman dɔn. Su in na kɛnɛ bɛ n kɔrɔmuso bolo ni o ye Seyida Aja Nafisa Hayidara. Kɛnɛ bi ale bolo su in na anw nana ka na an sen jɔ kɛnɛ kɔnɔ ka na fara ale kan ka nin kɛnɛ ɲɛnɛmaya aw fɛ yan su in na Fɔnbabugu la. Vraiment ka aw fo danti foli min na, ka aw barikada nin kɛnɛ ninnu sigili la, hakilila jigiw la jɔnw ye, limaniyaw ka se ka sabati ka kurakuraya. Nin ye fɛnba de ye, nin ye seereyaba de ye Ala subahana wa taala ɲɛkɔrɔ lahara. Bon o la ka aw fo o ɲumanya in na, ka dugawu kɛ aw ye, ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ, ka kuma segi an ka Seyida ma, ka kuma segi Hayidara den ma, ka kuma segi Bafunɛ den ni tanti Jara den ma, ka kuma segi Fatumata den ni Ayisa den ni Alima den ma. A ka don wajuli kɔnɔ, ka dusukun lami ni diinɛ in nɔɔrɔ ye. Ni su in na ɲɔgɔn ka dɔgɔ ale la wajuli la kosɛbɛ. N'a ko a b'a daminɛ sisan, su in na ɲɔgɔn wɛrɛ b'a sɔrɔ a la. A dɔnni b'a la, a faamu b'a la, a hikima b'a la. Bon o la a ka se nin kɛnɛ in kan yan, yɛrɛ dɔgɔya dannen don danti ni sirifin ninnu na. Olu yeli kɛnɛ kan an b'a dɔn wajulu ko tɛ, kanu ni nege de don. K'u ye ka u nege da kira jeliw de don. Sinon wajulikɛla Imam Alifa n'ale ko a bɛ nin wajulu in kɛ a bɛ s'a la kojugu, a ye min kɛ aw y'o ye. Bon o la anw yeli a kɛnɛ ninnu kan surtout Seyida Nafi ɲɔgɔnnaw kanu de don. U kana hali n'u nana ka tiso o bɛ jama bɔ, parce que olu yɛrɛ yeli o bɛ mɔgɔw wasa. K'a fo a ka yɛrɛ dɔgɔya la ka na nin kɛnɛ in kɔnɔ ko a Hayidara, sirifimuso jogo ɲumantigi, sirifimuso fɔnisere min bɛ fɔnisereya kɛ gindo la ko mɔgɔ wɛrɛ kana bɔ a kalama, o de ye Nafi ye. An b'a fo k'a fɔ a ye ko falyatafaddal mashkura mu'azzaz. Lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usman Madani Hayidara, ale denmuso n'o de ye Sharifa Nafisa Hayidara, ni wajuli in bonya ni a karama bɛɛ lajɛlen kun talen don ka d'ale ma. A ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ kan. Fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan cɛɲi ninnu na, an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. Nabiya ba'dahu Sayyidi wa Habibi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa man taba'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Wa ba'd. Salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. K'an sinsin ni masaw ka masa tɔgɔ barikama ye. Ale Ala min y'a daminɛ ani ale Ala min b'a laban. Ka sɔli caya danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan. A n'a so dingew, a n'a ka sahaba ɲumanw, ani mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna ka tugu u kɔ ni ɲumanya sira ye fo ka se lahara jɔ dɔ ma. N'an bɔra yen an b'aw yɛrɛ fo ni silamɛya foli ye, n'o de ye Ala ka kisi bɛ nɛnɛ aw kan. Amin. Alhamdulillah. Ala tanunen kɔfɛ ka Ala barikada. An bɛ fɔlɔ ka an ka dugutigi fo, k'an ka alimami fo, k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo, ani an ka kerecɛn so minnu nana an dɛmɛ nin sigi in na k'a bɛɛ lajɛlen fo.
ka an ka tɔndenw yɛrɛ fo fɔnbabugu la siga t'o la Idara ka o don karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Alifa Jalo ni a dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen ani kanubaga mɔgɔ mɔgɔ nana nin kɛnɛ in kan an b'a bɛɛ fo siga t'o la Idara k'a fɔ dugutigi ye ko an y'a ka ci mɛn an nana a ka dugu kɔnɔ sɔbɔrɛ bɛ anw yɛrɛ bolo yan ni dɔgɔmuso an n'a fana n'o ye siga t'o la Idara k'a kulibali o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ kanu kɛnɛ kan siga t'o la an bɛ bonya kɛnɛ kan an bɛ layidu dafa kɛnɛ kan Idara su in na an tɛna kuma janya ka d'a kan fɛn o fɛn kun kan ka fɔ karamɔgɔ minnu bilala an ɲɛ u y'a bɛɛ fɔ siga t'o la Sharifa an balimakɛ yɛrɛ o nana kɛnɛ kan yan su in na fɔnbabugukaw ala y'aw laja siga t'o la Idara an nana an balimakɛ sɔrɔ kɛnɛ kan n'o ye Seyid Aliyu Usmana Aidara ye ne fɛnɛ nana ko n bɛna n sen jɔ aw la n dɔgɔmuso fɛnɛ ye n sɔrɔ yan n'o ye Makɔrɔba Aidara ye nin bɛɛ ye kanu ka baara de ye siga t'o la Idara n dɔgɔmuso y'a fɔ cogo min na n'i ye anw ye nin kɛnɛ in kan kanu kɛnɛ de don n'i y'an sigi nin kɛnɛ in kan dɔrɔn hakililajigin dɔrɔn de don siga t'o la Sharifa dakuruɲɛ 2 la sinon su kora nɛnɛ bɛɛ mɔgɔw sigi kuma janyana nka ala ko alakira ma fazakir a ko Muhamadu hakililajigin kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakililajigin a bɛ muminɛw nafa siga t'a la Sharifa an bi an ka banbagatɔw ka kɛnɛ kan san o san fɔnbabugu ansaruw bɛ nin sigi siga t'o la u ka furew ye minnu y'u kɔn ala ka nɛɛma na n'a bi fɛn yira an na a bɛ layidu dafa de yira an na siga t'o la Sharifa mɔgɔ o mɔgɔ hakili tora su la o hakili bi to ɲɛnama la ne ni aw an b'a ye ko an bɛ ninnu de ka kɛnɛ kan siga t'o la ko k'an hakili jugu la alors que ne ni aw kan ka miiri anw bi an yɛrɛ de ka kɛnɛ kan siga t'o la Sharifa basabula hakilitigi de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min wajura ni a mɔgɔ ɲɔgɔn ye siga t'o la Idara an ka dugutigi bɔra k'a fɔ mɔgɔ dɔw ye salon kɛ yan olu ma ɲinan kɛ ne ni aw yeli nin kɛnɛ kan aw yɛrɛ kan ka dɔn ko an ta sebaliya don siga t'o la Sharifa karisa sara karisa sara hatta tamuta fi yɛrɛ bɛna sa Allahu Akbar f'an ka hakili to nin na ka baara kɛ nin ye siga t'o la k'a dɔn an mana mɛn cogo o cogo foyi tɛ an ɲɛ ni banni tɛ siga t'o la Sharifa ala y'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ala ko kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram Allahu Akbar ala ko fɛn o fɛn bɛ dugukolo sanfɛ a bɛɛ na ban siga t'o la sew na ban fangaw na ban kɛnɛyaw na ban siga t'a la Idara mun na to ale ala ka se ani ale ala ka fanga Allahu Akbar ala kira ye o de fɔ ko saya ye wajulu ye siga t'o la saya wasara wajulu ye Idara ne ni e mɔkɛw sara denfilanw sara kɔrɔw sara siga t'o la dɔgɔw sara denyɛrɛnin suw bɛ ka na bi Allahu Akbar mɛ nin bɛɛ tigi ye jɔn ye ala siga t'o la Idara ale ala min ko k'a man da fosi kama f'an k'ale ala bato an kan k'a dɔn ko an nakun tɛ kulonkɛba ye ten an nakun tɛ ɲɔgɔn kɔniya ye an nakun tɛ ɲɔgɔn hasidiya ye ala ko k'an k'ale ala bato siga t'o la ala yɛrɛ bɛ bato cogo di an kan ka o de ɲɛɲini ka o dɔn siga t'o la Sharifa ka d'a kan a kɛra cogo o cogo don dɔ an na bɔ yan ala ko ni y'o ni bɛ dugukolo sanfɛ k'a bɛɛ na saya nɛnɛ kelen kelen siga t'o la Sharifa
n'i kɛra faama ye i na saya nɛnɛ don dɔ ale de ye masa ye masa min n'a mago jɔra masakɛ la a bɛ mɛlɛkɛl mawutu ci a ma mɛlɛkɛl mawutu bi don palais kɔnɔ k'a sɔrɔ masakɛ ka garde corps jɔlen don a kɔfɛ masakɛ nin bɔlen a la ko a ye caméra cachée ta ka na ko u y'a nin bɔ cogo di ayi o t'a la o b'a sɔrɔ bɛrɛdɛmu caman jɔlen don da la ne ni e an kan ka sabali an kan ka kow bɛrɛbɛn an yɛrɛ ma fosi t'an ye ni dibila dalen tɛ ala ko ale ye saya da ka ɲɛnamaya da liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ko a ye saya da an ye ka ɲɛnamaya da a y'o da mun kama anw na k'a lajɛ jɔn de bɛna kɛ ɲumankɛla ye an na n ye se di min ma e bɛn'i ka se in labaara cogo di n ye fanga di e min ma i bɛn'i ka fanga in labaara cogo di n ye tɔgɔ min d'i ma i bɛn'i ka tɔgɔ in kɛ cogo di n y'i sɔn bonyani min na bonya in yalima i bɛn'a kɛ cogo di an k'a kɛ dɔrɔmɛ kelen tɛ e yɛrɛ min kunna maa i ka fantanya in i bɛna gérer bonya ni dini tɛ kɔnɔ cogo di ka se ala ma hadamaden kan ka sabali hadamaden kan ka sabali an nana saya de kama wa fosi t'an ɲɛ n'o tɛ n'i bangena ka ban i ni fɛn min ka surun ka ban o ye saya ye fɔlɔfɔlɔ sayaw kun sirilen don bana la bana gɛlɛnw ka na bɔ la k'a kɛ bana surumaniw ye sisan saya bɛɛ ye cungan ye a tigi bɛ taa da dugu bɛ jɛ u bɛ taa da kɔngɔ k'a sɔrɔ a tɛ yen i ni mɔgɔ caman bɛ au revoir di ɲɔgɔn ma bi dugu bɛ jɛ a bɛ taa sɔrɔ o tɛ yen salon ne yɛrɛ jɔra janaja dama min kɛnɛ kan a bɛ se 4 ɲɔgɔn ma n'i ye ɲininkali k'a fɛn o fɛn la ko fosi tun t'u la fajiri u bɛ t'u la kɔnɔ u b'a sɔrɔ u tɛ yen donc nin man ka se ka ne ni e wajuwa mais an bɛɛ sigilen filɛ saba an bɛɛ kunna k'an ta wagati ma se n'i ye sɛgɛ mɔgɔw yɛrɛ ye an bɛ saya ko kuma in dabila ka d'a kan yanni n ka wajuli daminɛ n dɔgɔmuso yɛrɛ ye kangari da n ye ko n ka saya ko kuma in bila mais i b'a ye saya tɛ quoi saya kɛcogo de don ani mun bi saya kɔfɛ Seydina Ali y'o de fɔ ni saya kɛra wajibi ye malo don i ka siran ka sa n'i sara e kelen don ka kaburu in labɛn cogo di faw bolo bɔlen kɔ i la kabilaw bolo bɔlen kɔ i la e kelen don ka ko in labɛn cogo di saya in na sigara gɛlɛnw b'a la ni mɔgɔ bana n'i ɲɛna k'a tigi nin bɔra i ɲɛna bilahi i bɛ masaya segin ala ma président joli taara diɲɛ kɔnɔ anw yɛrɛ ka dugu in na président joli taara mai ne ye o de fɔ n'i ye président su ye bolo la o kɔrɔ ye ala yɛrɛ de jɔra a kan ko n bɛ n ka se yira président bi fatu ka dɔgɔtɔrɔ caman jɔlen to a kunna anw fɛn fɛn filɛ nin ye sisan n'i banana kabi u bɛ taa n'i y'aw ka quartier dɔgɔtɔrɔso la i bɛ bɔ i b'a fɔ an ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ o t'i bɔ i b'a fɔ an ka wari dɔ ɲini n ka taa kɔfɛ ka taa n furakɛ nin bɛɛ ye ka boli saya ɲɛ nka ala ko n balimakɛ n balimamuso ko boli t'an ɲɛ dɛ ala ko kul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turaduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'maluna ala ko di ako innal mauta allazi tafiruna minhu ko saya min ni aw bɛ ka boli a ɲɛ de fa innahu mulaqikum ko saya in bi t'i kunbɛn a bɛlɛnnen don k'i makɔnɔ i bɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso min na i bɛ taa saya in de sɔrɔ yen
banabagatɔ joli bɛ yen minnu taara faransi minnu taara ameriki minnu taara tunisi u su embaliyera de kɛsu kɔnɔ hali u taara avion place min na u ma bila yen dɛ u ni valiziw de bilala ɲɔgɔn kan k'u su kɛ kole k'a ci somɔgɔw ma ne ni aw kan k'a dɔn ko boli t'a da ala ko k'o t'a bannen dɛ i ni bɔlen kɔ i la dɛ ne de bɛna tila ka i kibaruya fɛn na fɛn min n'i y'a kɛ gindo la ani bange la fɛn min i y'a kɛ fa t'a kalama ba t'a kalama kabila t'a kalama i ye min kɛ dogo la ne ala de b'i kibaruya la i ye waliden dama min tɔɲɔ ka mɔgɔw ka hakɛ minɛ u la sinamuso dabalila sinamuso den dabalila ala ko ko ma perese o fɛn o fɛn donnen don i ka dukɛnɛ na a ma don mɔgɔ ɲɛna mɛ n b'a bɔ k'a yira bɛɛ la muso filatigi ka dɔ tɔɲɔ ka dɔ ka hakɛ minɛ k'a di dɔ ma waliden dɔ ni ɲɛji o bi so kɔnɔ cɛ bi dɔ ta dɔ b'a yɛrɛ ta denw bi dɔ ta wa dɔ yɛrɛ bɛ yen o bɛ ka cɛ ta ne y'o de fɔ an balimakɛw ɲɛna muso caman furu jagoya tɛ kɔnkuru tɛ kursi tɛ ala ko a y'a ta mɛ n'i y'a dɔn k'i tɛ tilen dan kelen ma nka dɔw yɛrɛ bɛ yen bi bilahi olu bɛ ka musow furu k'a kɛ ɲɔgɔn kan u yɛrɛ b'a dɔn a se t'u ye fiyewu mɛ i t'a dɔn u b'u k'u jigi da min kan e bɛ k'u furu k'u tɔ ɲɔgɔn kan se foyi tɛ e yɛrɛ ye mɛ i bɛ ka min tɔɲɔ n'ale bɛ ka kasi alakira ye o de fɔ k'an ka siran tɔɲɔ ye dɛ tɔɲɔlikɛla bɛ sunɔgɔ i bɛ t'i da i muso dɔ in fɛ a ka hakɛ to e bɛ sunɔgɔ mɛ waliden dɔ de ni ɲɛji bɛ so kɔnɔ wa masa de bɛ k'a lajɛ masa min bɛ si a ɲɛna n'o de b'a ka jɔn bɛɛ lajɛlen lahalaya dɔn e tɛ se ka to o la ko garijɛgɛ bɛ foni i tɛ se ka to o la k'i ka laɲini bɛ sabati ala ko n b'i kibaruya fɛn na i ye fɛn o fɛn kɛ o de kama hadamaden man ka jama hadamaden man ka kafa i bɔra bɔgɔ in de la wa i bɛ segin bɔgɔ in de ma seyidina ali ka kasida dɔ bɛ yen a b'a fɔ a ɲɛna ya nafsi seyidina ali ko ne ni la tatakabbari ko kana yada dɛ kana jama kana bonya i yɛrɛ bolo fasayati yawman ko don min na i ma watarhali ko i bɛ taa dɛ in tola aw kasura a kɛra a surunyana o a janyana ye o i labɛn fosi t'i ɲɛ ni bɔgɔladali tɛ fa alayya al'anaki satuhammali ko a kɛra togo o togo don dɔ cɛw n'i ta u bolo la ka kaburu gɛngɛ satazuri baital duri hatman ko kana siga min kɔni na i laban o ye tumuw ka so de ye dɛ wa fi turabi satudfani ko wa bɔgɔ min n'i bɛ ka tagama a kan ko nin bɔgɔ in de bɛ kɛ k'i datugu ne ye nin de fɔ mɔgɔw ye n bɛ segin a kan jama in kafa in bilahi tumuw de bɛ kɔngeransi k'a la don dɔ cɛɲa in fɔrmu ɲuman in tumuw bɛ daraka don fɛn in na don dɔ hadamaden n'i ko i bɛ jama aw ka quartier kaburu don t'i jɔ dɛ i k'a lajɛ ka taa i k'a lajɛ ka segin a fɔ mɔgɔw tɛ yan minnu kun kafalen don i ka hakɛ to ka tɛmɛ e kan e ka t'i jɔ i ka foli kɛ kaburu don na bani i k'a lajɛ ni fure dɔ bɛ se k'i laminɛ mais alors que kaburu in falen don kumakɛlaw de la a falen don ŋaraw la a falen don karamɔgɔbaw la a falen don kotigiw la masakɛw bɛ anw ka kaburu kɔnɔ ministrew b'a kɔnɔ o si ma se ka e waju ni n y'a minɛ n t'a bila kaburu in falen don o caman la o de kama ne bɛ nin fɔ an balimaw ye a ye sabali a ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ a ka kow to ala ma ala ka kow gérer i mana jama togo togo
don dɔ la bolo wɛrɛ bi don i la siga t'o la Idra i mana kafa togo togo don dɔ la bolo wɛrɛ b'i yɛlɛma a kun man di i ye bolo wɛrɛ min ka don i kan Allahu akbar ni y'a minɛ t'a bila wallahi i b'a bila siga t'o la Idra ni dale barangali ka don min na siriko 3 ani kankɔrɔ meleke i b'a bila siga t'o la Sharif o b'a sɔrɔ a t'i bolo yɛrɛ ni kuma kɛra an fɛ an ka sabali siga t'o la an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ tɔ foyi tɛ diɲɛ in na bilen siga t'a la Sharifa wa i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min bɛ diɲɛ in labɔ dɛ o ye sabalibaga di Idra a bɛɛ ka k'i la a bɛɛ ka fɔ i ma a bɛɛ muɲu i k'a bɛɛ di ala ma i k'i sigi i ka ala lajɛ siga t'o la Sharifa ala ye o de fɔ ale t'a ka jɔn tɔɲɔ wa nin de ye ɲɛnamaya yɛrɛ ye i mana kɛ setigi ye don dɔ saya b'a ban siga t'o la i mana kɛ nafolotigi ye don dɔ saya b'a ban saya in bɛna i ma de bakitatan cunga na wagati jumɛn don ne ni e an si t'a dɔn bilen dɔw tun bɛ yan salon olu tun tɛ yan ɲinan a dɔ la dɔ tun bɛ semaine tɛmɛnen yɛrɛ o tɛ yen bilen siga t'o la Idra don jumɛn don ala dɔrɔn de b'a dɔn an k'an labɛn ka an ma kunbɛn ɲɔgɔnya siga t'o la o bɛ kɛ cogo di ala ɲɛ siranɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ka an ŋaniya ɲɛ ka an da bɔ fɛn na fɛn min t'a ɲɛ sira la ka an sen bɔ fɛn na fɛn min tɛ an ɲɛ sira la siga t'o la anw da bɛ ko bɛɛ la bi an sen bɛ ko bɛɛ la bi min b'a bɔ an ye min t'a ɲɛ bɔ an ye ka nkalonw ta dɔrɔn k'a da ɲɔgɔn na Allahu akbar sinaya gɛlɛya kama balimaya gɛlɛya kama sigiɲɔgɔnya gɛlɛya kama nkalon ye kojugu ye dɛ siga t'o la Idra sinaya mana gɛlɛya togo togo mɔgɔ ma fɛn o fɛn kɛ kan'a fɔ k'a y'a kɛ siga t'o la Idra i ɲɛ ma mɔgɔ ye fɛn o fɛn na kan'a fɔ k'a y'a kɛ dɛ ka d'a kan don dɔ la lakali yɔrɔw bɛ yen nin bɛɛ la kelen kelen siga t'o la Sharifa an ka siran ala ɲɛ an karamɔgɔ ye o de fɔ an ye ni mɔgɔ min nimisa yɔrɔ kɛra saya ye fu y'i ta Allahu akbar fu y'i ta ka d'a kan o b'a sɔrɔ se bɛɛ de banna pewu ko su t'a ɲɛko dɔn su b'a ɲɛko dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan e ye min kɛ ka bila i b'o dɔn i ye jigi dama min tugu i b'o dɔn i hinɛna jɔn minnu na i b'o dɔn siga t'o la ne ye o de fɔ aw ye diɲɛ ka gɛlɛn bi mali yɛrɛ ka gɛlɛn dɛ peut-être ni e ye daraka tobi bi tilela tɛ tobi bilen siga t'o la mais a kɛra cogo o cogo e fɛnɛ ka fisa ni dɔ ye o i ni min bɛ luwanse la dɛ e b'a dɔn pɛrɛ ne bɛ daraka dun ka tilela dun mais nin n'a ye dumuni kɛ bi fo sini siga t'o la dumuni dɔɔni bɔ i k'a kɛ minɛn kɔnɔ a di ko karisa nin di denmisɛnninw ma o k'a dun Idra lahara bi dilanni ninnu de siga t'o la Sharifa ala yɛrɛ hinɛna an na an fɛn o fɛn sigilen filɛ nin ye sisan an bɛɛ mago bɛ ala ka yafa de la ka taa sɔrɔ an yɛrɛ b'a dɔn an bɛ ka jurumu kɛ siga t'o la ala ye fɛn o fɛn bila jɔnw y'a bɛɛ burule jɔnw ye dan sago fɛn bɛɛ kan mais nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ seli nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ sun mun kama ko ala ka yafa an ma ala bi yafa i ma dɛ mais f'i fɛnɛ ka yafa i mɔgɔɲɔgɔn de ma siga t'o la Sharifa mali mago bi yafa ma la ɲɔgɔn ma kojugu ne ye o de fɔ bɛɛ ye dɔ kɛ dɔ la siga t'o la mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko ne ma deli ka ko kɛ mɔgɔ la n'i m'a kɛ nin na i y'a kɛ nin na n'i m'a kɛ nin na i y'a kɛ dɔ la wa dɔ yɛrɛ ye ko dɔ k'i la siga t'o la Sharifa mais mun bɛ du diya an bolo mun bɛ sigi diya an bolo yafa siga t'o la Idra ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ka ko to ɲɔgɔn ta la k'a dɔn ko mɔgɔ bɛ k'i tɔɲɔ mais k'a bila i kun na a ma ko dɔ de faamu e hakili ye min faamu n bɛ o fɔ aw ɲɛna siga t'o la ala ko an ma wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ko a ye siran don ɲɛ don min na n'aw bɛ segin ala ma siga t'o la Idra wallahi i yɛrɛ jɔlen don ni minnu ye n'i tɛ u tɛ dumuni kɛ ni i tɛ
u tɛ se ka fosi kɛ u yɛrɛ ɲɛnamaya kɔnɔ mɛ nin don n'i fatura olu de bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye y'a dɔn n y'o fɔ aw ye ka tɛmɛ ni ala ye chance d'i ma ko e fatura i ka dilan sanfɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min bɛ kɛ u b'i ta ka bɔ dilan in de sanfɛ k'i bila duguma i yɛrɛ ye wari bɔ ka li minnu san i yɛrɛ ye so minnu dilan u b'i ta ka bɔ yan k'an ka taa bila mɔriku la réunion fɔlɔ min bɛ k'i kɔfɛ i b'a dɔn wa ko an bɛ t'i di dingɛ in ma wagati jumɛn subhanallah adamadenw an ka siran ala ɲɛ ala kira ko k'an ka miiri k'an caya damu kow farabaga la i b'o dɔn wa o ye saya de ye fɛn min n'a donna du kɔnɔ a bɛ du tɔgɔ yɛlɛma k'a da kɛ ko sangaboda fɛn min n'a donna du kɔnɔ a b'i musow tɔgɔ yɛlɛma ko filiyamuso fɛn min bɛna i denw tɔgɔ yɛlɛma ko falatɔ ni yatimɛ o y'a sɔrɔ i ye namara kɛ i ye mɔgɔw tɔɲɔ ka fɛn o fɛn fara ɲɔgɔn kan i b'i kɔdon ka taa ka bɔ a bɛɛ la ala ko k'a ma perese i ma dɛ ko tɛmɛ n'a ye inna rabbaka labil mirsad fɛn o fɛn ka di a bɛɛ kɛ n'a ye mɔgɔ min ja kɛ silamɛ ye i ka siran ala ɲɛ n'a ye mɔgɔ min fɛnɛ ja ban ala la e kelen banni ala la a tɛ fosi tiɲɛ ala ye wa i sɔnni ala fana a tɛ fosi ɲɛ ala ye nka a b'a to e yɛrɛ de ka balo hɛrɛ kɔnɔna na ani bonya ni dignité kɔnɔna na vraiment k'a fɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma sina n bɛ n ka base kɛ nin ye sinamusow ka datigɛndala jugu a ye yafa ɲɔgɔn ma dɛ a ye yafa ɲɔgɔn ma aw ko aw ti yafa ɲɔgɔn ma k'a t'a minɛ k'a bila e fatulen dalen wallahi hali ni mɔgɔ ma fɛn fɔ dɔ in ye a nimisalen b'a la a dusukun na n'i ye se k'a ye a bɛ fɛ ka su in lawuli k'a fɔ ko karisa yafa ma mais o don yafa tɛ nafa ɲɛ parce que e bɛ ka taa fɔ mɔgɔ min ma k'a ka yafa e ma da t'a kunna k'i jaabi n bɛ yafa i ma walima n tɛ yafa i ma donc ko mana gɛlɛya cogo o cogo du kɔnɔ an k'a fɔ k'a ɲɛ pour que denmisɛnninw yɛrɛ ka se ka éducation ɲɛnama sɔrɔ denmisɛnninw mana wolo k'u mansaw to datigɛndala la k'u mansaw to ɲɔgɔn nɛni na ka fa to ba bugɔli la dukɛnɛ camancɛ la o den bɛ se ka kɔrɔbaya cogo di k'o bɛ se ka éducation ɲɛnama sɔrɔ a tɛ se ka kɛ n'i mago bɛ den ka éducation na e yɛrɛ de b'a dilan wa ka den fɛnɛ kɛ n bɔra fɛn dɔ kan o don o ko ka den kɛ kana gɛlɛn ye bɛɛ k'a fɔ ko den kana ka gɛlɛn k'a bɛ sɔrɔ masa de la masa yɛrɛ bɛ den lamɔ cogo min na masaw ni ɲɔgɔn cɛla bi cogo di ko o de bɛ den kɛ kana gɛlɛn ye wa o de bɛ hinɛ don den dusukun na ka wuli ni a ye donc an ka hakili to nin yɔrɔ in na su kora mɔgɔw sigili jɛɲana donc dugutigi an bɛ yafa dafalen ɲini an ka maakɔrɔbaw bɛ kɛnɛ kan u mɛnna kosɛbɛ k'a ɲini ala fɛ sayi caman bɛ ala bolo ala k'a dan n'aw ma ala k'a n'aw kisi ala k'a n'aw tanga an ka fure ninnu yɛrɛ ala k'u kɛ hɛrɛ la minnu bɛ hɛrɛ la ala k'a jidi degun fitinin bɛ min kan ala k'olu ka degun wuli ala k'a falen hɛrɛ la ala k'an yɛrɛ mɛn ka sarakati bɔ u ye ni kira bonya n'a barika ye vraiment an nisɔndiyara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ nana an ka kɛnɛ in kan ko bayakɛlaw bɛ kɛnɛ kan an dɔgɔnin bɛna baya di mɔgɔw ma ni ala ka jɛ ye wajuli kun cɛra ni baya layidu wɔɔrɔ tali ye min kɛra Sharifa Makɔrɔba Hayidara fɛ fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ n'i ye min fɔ a bɛ segin o kan fɔlɔ n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti suyɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Mamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'o kɛ ala k'a dafali nɔgɔya ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye ka sini kɛnɛyaw di k'a minakow nɔgɔya ka san wɛrɛ ɲakuma yira an na kira bonya kama sɔlila rasul o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ye kuma galamanin ten ko yɛrɛ labɛnbaa jɛkulu la fɛn min sɔrɔla olu ka kumakanw na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ an bɛ ala fo k'ala barikada k'ala waleɲuman dɔn ala min ye bi fiɲɛ yira ne ni aw la ka sɔli kira kan a n'a somɔgɔw n'a ka sabɔ k'an karamɔgɔ fo a Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara
ale min kɛra an ka baara ɲumanw bɛɛ lajɛlen sababu ye k'an bila ni sira ɲuman ninnu kan. An b'a fɔ k'a barikada sija ni labanko ɲuman bɛ Ala bolo, Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. O la an nisɔndiyalen don kosɛbɛ nabagaw ka nani la. Sabula bi sino an ye kɛnɛ de sigi an ka banbatɔw tɔgɔ la. O la ka bɔ ka dugawu ɲini kɛ ka ɲɛsin u ma, olu de n'an jɛra ka diinɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O la ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin u ma. O la an nisɔndiyalen don, an bɛ nabagaw fo. Fɛn o fɛn mun natɔ sɔrɔ o kanu segintɔ sɔrɔ. Ala ka se ni bɛɛ lajɛlen ɲuman ye, ka taa denbayaw ɲuman sɔrɔ ye, ka bɛɛ kalifa Ala la. Kirana sokama sɔla ala nabi. O kɔfɛ an bɛ bɔ ni ka nabaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen so. Maa maa ni i se yɛrɛ se an ka wajuli kɛnɛ in kan, an bɛ bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo. O kɔfɛ ka bɔ ka an karamɔgɔ fo n'o ye a seyidi Serifu Madani Hayidara ye, ale min ye an bila nin siratigɛ tilelen kan. An b'a ɲini Ala fɛ sija ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an n'a ye. Yarabi karamɔgɔ dan tɛ karamɔgɔ la, karamɔgɔ de sera ka anw bɛɛ lajɛlen dilan ka anw ɲa nin cogo in na. Min ni min tɛ dugu kelen ye, min ni min tɛ jamana kelen ye, k'aw fara ɲɔgɔn kan, k'aw bɛɛ hakilila kɛ kelen ye, k'aw kɛ baden kelen ye, k'aw kɛ sinji kelen ye, ka tila k'aw bila siratigɛ tilelen kan, ka sarakati bɔ banbagatɔw ye. Maa min sera ka o baara kɛ k'o hakilila di anw ma, o de ye karamɔgɔ ye. O kuma dan tɛ a la. An bɛ dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ. Ne ye organisation ɲɛmaa ye. An bɛ Ala tanu ka Ala fo k'a waleɲuman dɔn. Ala min sɔnna ka ɲinɛ sa jira an na an ka laadala wajuliw kɛnɛ kan. San o san an bɛ kɛnɛ min sigi an ka banbaatɔw tɔgɔ la ka kɛ hinɛ ɲini ye ka se u bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn. Bon alhamdulilayi nin ye fɛn ye anw fɛ san o san an bɛ baara min kɛ. Bon baara in n'an y'a daminɛ depuis sɔgɔma an b'a daminɛ fo ka taa se sufɛla ma. Depuis baara in n'an y'a daminɛ fo ka taa se a laban ma, mɔgɔw bɛ na an dɛmɛ cogo min u bɛ na an dɛmɛ ten. Bon nin bɛɛ lajɛlen jɔnni sababu ye o de ye an karamɔgɔ Aseyidi Serifu Madani Hayidara ye. Ale de kɛra sababu ye ka anw bila nin baaraba ninnu na. Ni ye anw ye nin kɛnɛ in kan bi, ka anw yɛrɛ ye nin cogo in na bi, Ala ni Hayidara sababu. Vraiment karamɔgɔkɛ Hayidara a foli da yɛrɛ tɛ anw bolo. Hali ni anw farigansi bɛɛ kɛ nɛnkun ye k'an ka Hayidara fo an tɛ se. K'a fɔ dɔrɔn ko Ala ka si ni kɛnɛya di an n'a ma. An bɛ Fɔnbabugu cɛ n'a muso bɛɛ fo, k'an ka dugutigi fo, k'an ka alimamuw fo, k'an ka dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ o mɔgɔ ye a bolo don an fɛ nin baaraba in na, an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a k'a bɛɛ lajɛlen baraji ye. An baden Sherifila TV lajɛbagaw, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de ta ye. Aw minnu sɔgɔlen don Sherifila TV la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na, nin tun y'an ye Fɔnbabugu. Ala m'a hinɛna y'a danba. Wajuli kɛnɛ belebele min sigira komite Fɔnbabugu fɛ ni o kɛ hinɛ ɲɛsin ye u ka alisilamɛsiw bɛɛ lajɛlen ma, nin tun y'an ye o kɛnɛ kan. An b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ duwawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnandi ye ka kumakan ninnu waleya. K'a ɲini Ala fɛ banbaatɔ ninnu Ala ka badabada dali Ala k'o nɔgɔya u ye. Ala kun y'aw garisɛ don min na o de ni an b'a fɔ Ala ka waati wɛrɛ yira na. Salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Shukran lakum wa barakallahu fiikum. Tinya wilila hangalondi sega tiemi. Tinya wilila fala ka chideme. Tinya wilila hangalondi sega tiemi. Tinya wilila fala ka chideme. Tinya wilila hangalondi sega tiemi. Tinya wilila fala ka chideme. Tinya wilila namara shikolomba uyo. Tinya wilila fala ka chideme. Tinya wilila saraka jubu bomori. Tinya wilila